Alhamdulillah kashira be ala fo ka barkada ne jeli shebala mini de numéro 1 tandingi jeli ga ni shigira balima de ni shigira balima nyuma ni ni shigira shinji nyuma ni balima jugu sarata jena sarata lahara ni shigira shinji nyuma de shinji nyuma sarabe jena sarabe lahara minu matlo ke balima yala aya tlo nyegale jo aka jeli shebala mini de la me mena balima ke flaga masala bo yo balima fula tumbalalen bɛ diɲɛ jamana kan dɔgɔnin tɔgɔ ye ko Abba kɔrɔkɛ tɔgɔ ye ko Samuru o fa sara o ba sara sinji foyi t'u la kabila foyi t'u la nka fa sara ka misi caman t'u bolo misi in bugun'u bolo u tora ka balo misi de la u nana muso furu selen u ma u ye muso furu u b'u ka balimaya jaka k'a kɛ dɔgɔnin de wulila n'o ye balima jugu ye ka t'i kanto a kɔrɔkɛ ma a ko n kɔrɔ a ko naamu a k'e muso ni ne muso ni mun ye denmusow sɔrɔ la an k'olu dako kan dɛgɛ fo ka dugukolo tigɛ o nɔfɛ kɔrɔkɛ ko a ma mun na i bɛ nin fɔ a ko ayi a ko denmuso a ko n'o wolola a ko a bɛ taa du wɛrɛ de jɔ a ko n'an ye denkɛw sɔrɔ ni muso wolola denkɛ an k'olu mara nka n'u ye denmuso sɔrɔ an k'olu dako kan dɛgɛ jatigiw nin bɛ balima ɲumanw wele ni mene jati ka wele balima ɲuman do atumata de ani mata de a danbe alima ye abe Mamadou Niakate wele balima ɲuman do a danbe pari ye balimaw ayaw janto a balimaw la ma balima mana kɛ cogo cogo ye janto i balima la balimaya ka gɛlɛn dɛ balimaya ka gɛlɛn kuma jugu fɔ ma ye maa n'i balima cɛ kuma langelen fɔ ma ye maa n'i balima cɛ maa n'i sinji cɛ kuma gɛlɛn fɔ ma ye kuma gɛlɛn ti kɔrɔ kuma kan ye kuru da ti yɛlɛma balima jugu in dara nin fɔ a kɔrɔkɛ ye kɔrɔkɛ jati kɛra k'e nin fɔ n dɔgɔ a ko ne nin fɔ ala nana ale balima jugu muso garisɛgɛ muso ye kɔnɔbara ta muso nana jigi jumɛn na denmuso ale de dun y'a fɔ a kɔrɔkɛ a ko n'an ye denmuso sɔrɔ an k'olu fa jatigiw ala ka tɛ n'a ka ciden ye dɛ ala y'a bolo jugu don a da balima jugu bolo jugu don n'a da a muso jiginna denmuso a ma se k'a jira a kɔrɔkɛ la a ye den dogo balimaya bɛ mini a y'aw jija dɛ sinjiya ka gɛlɛn dɛ ala ye balimaya da a y'a kɛ ya 333 de ye a ko n'i ye kelen tugu a la i sara ye aljanna firdausi a ko n'i ye kelen tigɛ a la fana i sara ye jahannama ma nin ye balima ɲumanw ka baro ye su in na